Tombouctou, Gao, Kateme Kidal fait Mali Mara bolo bela jele kelengele la aw fɛn fɛn bɛ kan on lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ foli lase aw bɛɛ kelengele ma aw ka don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na ayiwa sa an ka bi kunnafoni bakurubaw filɛ nin ye an bɛna da kulo kan k'a fɔ Diakonia n'ale Suède cakɛda dɔ ye a y'a ka baara kura dɔ kurumu kari sɔgɔmada in na an ka minisiri fɛ n'o ye Amadou Thiam ye n'ale ka baara ɲɛsinnen don sariya sunba yɛlɛmani ale kun kan fo ka taa se jamanadenw ka koɲɛw ma a dabɔkun ye bɛɛ sen bɛ se ka don cogoya min na marabolo koɲɛw la n'o tɛmɛna ka bɔ bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na an bɛna kuma kalanko bunakun kan i n'a fɔ a caman bɛ a kalama cogoya min na kalandenw bɛ kɛnɛma a bɛ waati damadɔ bɔ ka sababu kɛ grève ale de ye okumu kɔnɔna na an ye yaalali kɛ dugu kɔnɔna na ka mɔgɔ hakilina ta yaasa ɲina san kana kɛ fu ye cogoya min na n'o tɛmɛna ka bɔ bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na an da bɛna se bingale wale min bɛ ta ka ɲɛsin furuden ninnu ɲɔgɔn cɛ furu ale kɔnɔna na a kun jɔnjɔn yɛrɛ ye jumɛn ye kɔlɔlɔ jumɛn bɛ a la ani fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ yaasa nin bɛ se ka dabila cogoya min na nin an ka kunnafoni bakurubaw ye ka fara kunnafoni caman kan an bɛna min lase aw ma bi don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna na bonya ale ni karama kɔnɔna na aw y'aw bisimila. Sɛngɛbali ɲinanbali an bɛ aw bɛɛ kelenkelen fo aw ni timinadiya kɛrɛnkɛrɛnya la aw minnu ye Nef TV jabarani suganti yaasa ka kunnafoniya sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 21 cogi wagati la ayiwa sa i n'a fɔ n y'a fɔ kunnafoni bakurubaw la cogoya min na Diakonia n'ale ye Suède cakɛda dɔ ye a y'a ka baara kura dɔ kurumu kari sɔgɔmada in na ni baara kura in bɛ tali kɛ marabaw n'o ye mairelakaw ye ale ni maradenw bɛ se ka jamanadenw bɛɛ kɛ kelen ye cogoya min na a dabɔkun ye démocratie ale bɛ se ka sinsin cogoya min na fo ka taa se bɛɛ ka hakɛ bɛ se ka kɛ i ta ye yaasa bɛɛ sen bɛ se ka don marabolo koɲɛw ma cogoya min na a ɲɛmaya tun bɛ Amadou Thiam bolo n'ale ye minisiri ye min ka baara ɲɛsinnen don sariyabasun yɛlɛmani ale kun kan ani jamanadenw ka hakɛ ma an ka ciden Aminata Daɲon a n'a ka jatala Bakari Kone olu tun bɛ nin kɛnɛ in kan u y'an sama min na an ka ɲɛmada o fɛ. Walasa maradenw ni sigidaladenw ani marako ɲɛmaw ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka u bolo di ɲɔgɔn ma bɛɛ k'i ka kɛta kɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la commune ka yiriwa n'a ka ɲɛta kama Diakonia ka nin baara kura in sigira sen kan. Programme in bɛ tali kɛ sigida maracogo de la ani bɛɛ sen dɔli mara yiriwali baaraw la programme bɛ tali kɛ o de kan fasoden yɛrɛ ye mun ye fasoden ka kɛta ye mun ye kalifa an y'an ka danaya ta k'a da minnu kan n'o ye miirilakaw ye olu kan ka mun kɛ olu kan ka kɔmasegili kɛ cogo di programme bolilen o de kan ka bɛɛ lajɛlen jɔ sariya yira i la ka bɛɛ lajɛlen i yamaruya i ka responsabilité i ka se k'olu waleya pour que bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛtaga sɔrɔ cogo min na sigida kalanko ni kɛnɛyako ni jiko la walasa ka san sɔrɔ fɛɛrɛ jɔnjɔ b'an bolo o fɛɛrɛ jɔ ye jɔn ye an ye fɛɛrɛ fɔlɔ minnu latigɛ o de ye an ka sigidala mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ minnu bɛ wula kɔnɔ an ka olu ladɔnniya ka o kalan o ka jo sariyaw la pour que u ka se ka u ka hakɛw ɲini o ye a sariya a fɛn dɔ ye a filanan fana ye mun ye an ko an bɛ sigi ka fɔ n'a ɲɔgɔnna caya commune ani commune denw ni ɲɔgɔn cɛ pour que u bɛ se ka bɛnkan sɛbɛn dɔ ta u ni ɲɔgɔn cɛ lawale la programme ban waati la 2021 na min bɛ se ka kɛ bɛnkan sɛbɛn u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. Ni programme in koromokarili baaraw bɛɛ daminɛna ni ɲɔgɔnlɔnbɔ ye mun kɛra sababu ye ni maaw y'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya mun bɛ maradenw ni marabaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ne bɛ ɲininka o tuma Ala yɛrɛ da e na aw da sa o tɛ wa ko n'a fɔra ko kunkuru tuma ko mais ni e kɛlɛ dɔwɛrɛ de wele ko maa si tɛ bɔ foyi kalama anw bɛ contrôle de k'a ye foyi tɛ fɔ maa si e kɛlɛ dɔrɔn de b'a fɔ ɲɛna n bɛ kɛlɛ f'i ɲɛna kɔni i tɛ ka ni projet min musaka bi t'i jɔ fo sefa wari miliyari 3 bɔɲɔnko la a n'a kunkanfɛ a ɲɛsilen no an ka jamana dugu 6 de ma ani commune 88 wa ko nin tɛ u siɲɛ fɔlɔ ye ka nin baara ɲuman ye ɲɔgɔn kɛ an ka jamana kɔnɔna la. n t'an ka baara fɔlɔ ye Mali kɔnɔ an delila ka baara ɲɔgɔnna caman kɛ min bɛ tali kɛ jo sariyaw kan min bɛ tali kɛ fana mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni degun sera u ma ka
aide d'u ma mais an yɛrɛ tɛ an ka baara kɛ parce que an ka baara kɛcogo ye min ye organisation de la société civile minnu bɛ anw yɛrɛ fɛ an b'olu de renforcer ka musaka di olu ma olu yɛrɛ bɛ o kungo dilan. Ni san saba baara in koromo karili kɛla minisiri fɛ min ɲɛsilen don jamana ka sariya sunba yɛlɛmali ale ni société civile ka koɲɛw ma a tun bɛ kɛnɛ in kan a ye dantigɛli kɛ. Programme in nafa ka bon kosɛbɛ sabula a bɛna kɛ sababu ye fɛn min ye société civile ye ani fɛn min y'an ka marabolo minnu bɛ yen n'o ye collectivité territoriale ye togo di mara bɛ se ka ɲɛ togo di sigikafɔ ni kumaɲɔgɔnya bɛ kɛ maradenw ni marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ sabula gɛlɛya caman bɛ jamana kan bi a caman ye sigikafɔbaliya ye i bɛ taa sɔrɔ mara tigilamɔgɔw bɛ mara kɛ cogo min na ani maradenw maa minnu ye kala taw ye ani olu b'a fɛ ka taa sira min fɛ olu tɛ sira kelen o bɛ kɛ sababu ye ka na ni mankan caman ye a bɛ kɛ sababu ye ka na ni bɛnbaliya ye commune kɔnɔna la tuma dɔ la fana a bɛ kɛ sababu ye commune denw ka haminako yɛrɛ ye mun ye o tɛ taa ba la donc ni waleya in bɛna kɛ sababu ye ka lakalani kɛ a bɛna kɛ sababu ye ka bɛn sabati an ka sigidaw la a bɛna kɛ sababu fana ka danaya sabati fɛn min ye an ka jamana maradenw ye ani marabaw ni ɲɔgɔn cɛ mun bɛ se ka to jamana yɛrɛ bɛ gɛlɛya min kɔnɔ n'o ye bɛnbaliya ye ani basigibaliya ye olu bɛ se ka duga cogo min na walasa ka na ni basigi ye an ka sigidaw bɛɛ kɔnɔna la. Ni nin baara ɲuman ye ɲɔgɔn cayara an ka jamana kɔnɔna na jamanadenw ni jamana ɲɛmaaw kun tilenna na kɛ kelen ye. Kalanko bunakun kan bi don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna na i n'a fɔ aw bɛ a kalama cogoya min na a bɛ waati jan bɔ kalandenw olu kɔni bɛ kɛnɛma ka sababu kɛ grève ale de ye kalanko kɔni kɛlen don kamana guwan ale de ye caman y'a jira k'a fɔ ko ni jamana ɲɛmaaw ma u jɔ u jɔyɔrɔ la ko ɲina kalan kɔni na kɛ fu ye dɔw fana y'a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw ale ni l'école karamɔgɔw kan ka kuma ɲɔgɔnya kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ka jamanadenw hakilina dɔn halisa ɲina san kana kɛ fu ye cogoya min na Fadima Sidibe fo ka taa se a ka jatala ma u ye yɛlɛyɛlɛli kɛ dugu ale kɔnɔna na ka mɔgɔw hakilina ta u ye min sɔrɔ an ka ɲɛmada o fɛ. K'a fɔ ko école karamɔgɔw ka baarabila cayara kabini ɲinan san daminɛ o de kama denmisɛnnin dɔw bɛ kɛnɛma k'a sɔrɔ caman bi examen la bagi defu a n'a ɲɔgɔnna caman waati bɛ ka taa halisa école karamɔgɔw ka laɲini ma sabati fɔlɔ maliden dɔw ka laɲini ye école karamɔgɔw ka sara yaasa denmisɛnninw bɛ se ka kalan kɛ. Fɛɛrɛ kelen mun b'a la dɔrɔn a b'a fɔ gouvernement mɔgɔw ɲɛna u ka maîtres sara maîtres tɛ se ka mɔgɔw la kalan fu denbayatigiw don. Denw b'u bolo muso b'u bolo donc mɔgɔ minnu fana bɛ ɲɛmɔgɔya la olu fana ye denbatigi ye n'olu ka sara ma d'u ma est-ce que olu bɛ taa baara kɛ donc maa si tɛ baara kɛ fu donc u k'a lajɛ u k'u sara donc an bɛ kuma ni maîtres ye maîtres fana k'a lajɛ ala yɛrɛ kama olu fana ye denbatigiw ye olu kana sɔn an ne blanche ka kɛ n'an ne blanche kɛra a man ɲi jamana ma. Bon ne bolo ɲinan cogo denmisɛnninw bɛ se ka kalan kɛ cogo min na kalan bɛ se ka yuruba jamana bɛ se ka taa cogo min na ɲafɛ cogo min na an bɛ nafa sɔrɔ gouvernement k'i jilaja écoleso fɛn fɛn bɛ ni maître bɛ n'u ko tɛ sara u k'u jilaja k'u ka sara bila normal la n'u ye sara bila normal la u k'u jilaja fana ka mɔgɔw bila u k'u contrôler écoleso kɔnɔ quoi. Dɔ fana ye laɲini kɛ ko école karamɔgɔw ni jamana ɲɛmɔgɔw ka sigi ka kuma ka se ka ɲɔgɔn lamɛn. Pour que Mali kisi année blanchiment m'a fɔ ala kan kisi a ma fɔlɔ parce que nous on a subi ça. Quant au lycée là, on a subi l'année blanche. En bas de la conséquence, c'est mouillé. Ante ala deli jamais on flaka malisro. Donc, ne va ni le gouvernement ne fait ça. Ne va un boulot du gouvernement de quand. Ou quand enseignant la main quoi. Parce que le problème est enseignant de boulot bi. Ne re boulot jamana bien. France a fait flagrement. L'armée, les enseignants. Parce que nous, l'éducation, ça c'est dans un grand ensemble. Mais pour ne pas dire l'armée et l'éducation, je prends un point précis qui est l'enseignant. Il y a mais l'éducation, c'est l'enseignant. Parce que le président BNB, c'est un enseignant qui t'a étudié. Bengam uluni état tika exécuté kani. Donc on ne voit en ta famille en parent d'élève nous ante foi do ala mi fin gelé parce que outé si ka foli ka faka ka mo la dunia problème yere be mi. Parce que enseignant ko benafin do kan ou baneno ko respecté bon ou fait ou benaminga ou surtout ko respecté
Donc problème ayi sigi télévision be Mali télévision be mun de kama pour que ka débat ok ay ñu wélé ak na sensibilisation ka débat ka mo be la donner problème niveau yoro mina pour que problème bi se ga fo ka banque mamina sinon a problème ti se ga banté parce que ulu fait ulu ñebe tonu nun be condition ni fait mununa ani ulu fana be condition mununa donc ti se ga famu ya donc amuni parents d'élèves ni fait nous a été ta don problème exactement parce que promesse non tenue en fait en goni ka kila ambe mimme ode don état ko kube ninke ou benaka ils ont signé état bané no ka réaliser donc problème état de problème lu de anta don problème exactement donc en goni be minni état fait ambe minni état fait ambe minni enseignant fait ou ka do bébé jamana de ko la ya bébé barke jamana de tokola bébé jamana ko de la ya donc jamana ti sika tanye sans éducation fana ye dugaw kɛ école karamɔgɔ ni denmisɛnninw ye yaasa kalan bɛ se ka kɛ cogoya min na a ko bɛ parents d'élèves ni denmisɛnninw yɛrɛ de bolo ani école karamɔgɔw an kɔni an bɛ dugawu de kɛ an bɛ ala deli ala ka hakili ɲuman d'u bɛɛ lajɛlen ma ala ka hakili ɲuman d'u ma ala ka n'u dɛmɛ sinon année blanche kɔni a tɛ mɔgɔ si arranger denmisɛnninw mana don ka kalan kɛ o de ka ɲi école karamɔgɔw fana olu b'u ka droit de nɔfɛ ala k'a nɔgɔya yara bi ala kuni gouvernement bɛ kan kelen kan an bɛ ala de lo la an bɛ dugawu kɛ ala ka denmisɛnninw ka ɲinan kalanko nɔgɔya bolimafɛn suguya cayalen don an bɛ don min na ko bi anw ka jamana kɔnɔna na o bɛ tali kɛ i n'a fɔ bolimafɛn sen 2 sen 4 ni sotarama i n'a fɔ fo ka taa se taxi duruni a ka ja katakatani n'o cayalen don bi anw ka jamana ale kɔnɔna na bolimafɛn bolila tɔw caman y'a yira k'a fɔ ko katakatani kɔni ko gɛlɛyaba de bɛ olu ni u ni ɲɔgɔn cɛ siraba ale de kun kan o de hukumu kɔnɔna na an ka ciden Aminata Daɲɔ fo ka taa se Umar Traoré ma ale yɛlɛyɛlɛ kɛ dugu kɔnɔna na ka maaw ka gɛlɛya dɔn ni katakatani bolibaw ale de kun kan u ye min sɔrɔ an ka ɲɛmada o fɛ motoni sen 3 katakatani ka maaw ta ka taa u bila yɔrɔw la ka donu fana ta ka taa u bila yɔrɔw la o kɛlen no bi dekun ye an ka sirabaw kan sabula a bɛ kɛ sababu ye ka siraba kasara lase maaw ma maa caman de y'a yira siraba kan ko katakatani kɛrɛfɛ bolili k'a bɛ se ka kasara lase mɔgɔw ma tiɲɛ yɛrɛ karandugu kɔni kɛlen no k'an sɛgɛnɛ wala circulation na karandugu b'u fili mɔgɔw ɲɛ quoi i ma bon an ni jɔlen no sa de bɛna wuli ni karantigi bɛna bɔ hali u tɛ sɔn ka sira di yɛrɛ u yɛrɛ kɛlen b'a fɔ u kelen dɔrɔn de ta sira ye katakatani ko a ka nɔgɔ ka gɛlɛn parce que ladamubaliya de bɛ bolifɛn bolila ninnu kan ni u sera ka mesure ta mɔgɔw ka solution kɛ pour que k'u ladɔnni cogo min na ka bolicogo yira u la o bɛ fisaya a la quoi sinon u bolicogo man ɲi sira kan tiɲɛ yɛrɛ ni maaw ko katakatani bolili sirabaw kan k'a bɛ kasara lase maaw ma katakatani bolibagaw fana y'a yira k'a fɔ k'u bɛ dekun caman de sɔrɔ u ka baara kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ni finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye polisiw ye ale ni siraba kan bolibaga wɛrɛw an gararen bolo an bɛ don min na komi bɛ vraiment sɛgɛnnen don kojugu sɛgɛn in prépare bɛɛ polisiw ka côté de kan parce que u kun y'a fɔ an ye 15 heures sirako gɛlɛya de b'an kan kosɛbɛ ko an mɔgɔ 15 heures ko an kana yɛlɛ pont kan donc o bɔma lu fɛ sisan donc u ye ne yɛrɛ minɛ 14h40 pont sanfɛ ka taa GMS kɔnɔ donc i bɛ taa da kelen da la récit d'a ma u ye minɛ ka taa ni ye ka t'i bila ye ne yɛrɛ taara ne ye 3000 de sara 15000 francs commandant sɔrɔ o don yɛrɛ koyi parce que o don kun ye 6000 de fɔ dɔw ye ne k'o tɛ ne bolo dugu jɛra ne taara ne ye n da sɔrɔ 3000 donc n'a fɔra sira ninnu na sisan pont ni k'o kana yɛlɛ 14h caman yɛlɛ pont di yɛlɛ fo 3e pont an minnu bɛ Sɛbɛnnikɔrɔ Jikɔrɔni na an bɛ se ka baara kɛ cogo di baara bɛ gɛlɛya donc ni baara gɛlɛyara depuis 14h ne jɔra e dun ma baara kɛ dugu jɛ ne ye juru sɔrɔ e ka taa bɔ a tɛ se ka taa donc gɛlɛya jumɛn bɛ na sisan karadamɔla ka retraite juru de bɛ yɛlɛ la donc n'o juru yɛlɛ la o maa gɔn o bɛ se ka affaire bɛ se ka tugu polisiw fana fɛ i bɛ se ka minɛ k'i datugu o gɛlɛya b'an kan bi kosɛbɛ. bon karadamɔla caman bɛ yen dɔw tɛ circulation faamu dɔw b'a faamu mais o kɔfɛ problème min bɛ o kɔfɛ o ye mobilitigiw n'anw cɛ la vraiment mobilitigiw bɛ jɔ maa sugu dɔw kan na circulation na o ma nɔgɔn quoi i bɛ sira ka boli la i b'a ye mobilitigiw bɛna da yen nɔ kan
hali n'a sɔrɔ i bɛ kɛrɛfɛ a b'a da yen nɔ f'i ka bɔ sira k'ale ɲɛ ou bien k'i ye dɔrɔn i bɛ ka na dɔrɔn k'a forcer ka don i ɲɛ o b'anw don accident caman de la fɛnɛ dɔw b'a faamu mais dɔw t'a faamu bon c'est à dire sotaramaw bɛ taxi an n'olu yɛrɛ tuma dɔw la yɛrɛ u b'i ye dɔrɔn client b'u lajɔ dɔrɔn u bɛ sin ka fara k'a bila ɲɛ ten nɔ. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni bɛɛ jɔra i jɔyɔrɔ la siraba ka sariya labatoli la ko dɔ bɛ bɔ kasaraw la sirabaw kan. Cɛ ni muso u ye ɲɔgɔn dafalan de furuso ale kɔnɔna na nga an bɛ don min na i ko bi an y'a ye k'a fɔ ko bingali wale cayalen don furuden olu ni ɲɔgɔn cɛ hali gakura olu la dɔw y'a yira k'a fɔ ko kanmɛbaliya ale sababu de don dɔw fana ko tilennebaliya o de don dɔw ko janfa fana bɛ a la a n'a ɲɔgɔnna caman nga a kun jɔnjɔn yɛrɛ ye jumɛn de ye mun bɛ na ni nin bɛɛ ye a kɔlɔlɔ ye jumɛn ye fo ka taa se fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka bila sen kan yaasa bingali wale bɛ se ka dabila cogoya min na furuso ale de kɔnɔna na yaasa ka kunnafoniya sɔrɔ nin ko in na Aminata Daɲɔ fo ka taa se a ka jatala ma u ye ɲinini kɛ a ko la u ye min sɔrɔ an ka ɲɛmada o fɛ. N'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ binkani wale n'o ye violence ye o bɛ ka caya an ka jamana kɔnɔna na cɛw ni musow ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kanuɲɔgɔnmaw ni furuɲɔgɔnmaw cɛ dɔw bɛ ɲɔgɔn bugɔ ka ɲɔgɔn bana dɔw fana bɛ ɲɔgɔn faga maa dɔw y'a yira k'a fɔ ko o caman sababu ye barantanya fantanya fo ka taa se keleya damatɛmɛ walew ma. Violence a kun ka ca ne bolo denmisɛnninw kɔni ta fantanya jɔyɔrɔba de b'a la. I ma ye an bolo Mali kɔnɔ yan mais musow furulenw comme olu ta yɔrɔ olu ta caman ye marabaliya cogo ani cɛw tɛ ka valeur don musow la furu kɔnɔna na parce que ni muso bɛ e bolo so kɔnɔ donc e bɛ bɔ i bɛ taa ɲini kɛnɛma muso tɛ fɛn sɔrɔ a t'a sago sɔrɔ so kɔnɔ donc a fana b'a essayer k'a bɛ dɔ de kɛ. Ne hakili ye min ye toujours problème bɛ yen o ye cɛ ka baarakɛbaliyaw de ye baara tɛ ka sɔrɔ n'a fɔra baara bɛ cɛw bolo bi i bɛ bɔ matin i bɛ t'i ka baara la wula fɛ i bɛ na i bɛ so kɔnɔ c'est très rare ni muso ka ɲɔgɔn sɔrɔ parce que i jɔlen b'i ka responsabilité la i b'i ka nasɔngɔ di nɔrɔ la bon cɛ caman bɛ baara tɛ yen u bɛɛ tile so kɔnɔ ni tilela so kɔnɔ nasɔngɔ tɛ baara tɛ yen donc a bɛ mɔgɔw bɛ egiri ɲɔgɔn kɔrɔ donc ni kumana dɔrɔn i dusu bɛ bɔ a bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ. O ko in k'a daminɛ 2011 la ka na bila bi la ala ko tiɲɛ a cayara an ka jamana kɔnɔ a bɛ ka kɛ muso kunda togoya min na a bɛ ka kɛ cɛ kunda o togoya kelen fɛnɛ na quoi i m'a faamuya bon ko in yɛrɛ cause la n'i y'a jateminɛ i bɛ taa sɔrɔ keleya damatɛmɛ walew de b'a kɔnɔna na caman ta ye ni ye muso ka téléphone vérifier n y'a sɔrɔ nin b'a la n ye n cɛ ka téléphone vérifier n y'a sɔrɔ nin b'a la donc jalousie bɛ bonya kojugu n'o dun kɛra adamaden ni fununa dɔrɔn hakili de bɛ gere ni hakili gerena i t'a dɔn i bɛ min kɛ bilen i m'a faamuya bon o de bɛ ka la ni fagaliw ni bingali walew caman ye hali kɔsa in na Kalabankoro an y'a ka dɔ ye muso y'a cɛ de jeni wɔrɔ ça c'est trop voilà donc bɛɛ ye keleya n'a nasiraw ye. Dɔw fana bɛ ɲɛfɔli kɛ ko caman ta ye ɲɛnaminimafɛn taliw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinnakaw ani mara kɛcogo juguya duw kɔnɔna la. Sababu min nana n'a ye sababu ka ca trop n'an bɛ don a kɔnɔ k'a fɔ a tɛ ban yɛrɛ bon sababu dɔ ye dɔw bɛ n'u ye te wuli san u ka te kɔnɔ u bɛ fɛn caman k'a kɔnɔ quoi donc n'olu k'a kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye ka ye fɛn wuli mɔgɔ kan quoi. Hali ne yɛrɛ min bɛ ka sigɛriti min ne b'a dɔn fɛn ɲɛnama tɛ nka sa mais fɛn dɔ bɛ yen k'a fɔ dulɔ min k'i jɔ i muso kama k'i b'o bugɔ i y'a bugɔ jɛni i y'a bugɔ i yɛrɛ de n'i y'a bana i yɛrɛ de ni se t'i ye se bɛ na se bɛ k'i ye o la muso mana k'a bɔ i ka so kana k'i faden n'i y'o kɛ dɔrɔn o tɔ ka jɛ. Walasa nin binkani wale cɛjugu ninnu ka dabila an ka jamana kɔnɔna na maaw kan ka mun de kɛ. Bon solution bɛ se ka sɔrɔ o la ne hakili la an bɛɛ bɛ k'a fɔ ko mara tiɲɛna a bɛ mara yɔrɔ de la parce que n'i ye furu don togo lajɛ an bɛ ɲɔgɔn ye internetu ni fɛnw sanfɛ i ka di n ye an bɛ ɲɔgɔn ta ka sɔrɔ an tɛ ɲɔgɔn ka caractère dɔn ça c'est un de deux n'i y'a jateminɛ fɛnɛ furu kɔnɔna na hali kanu kɔnɔna na e bɛ mɔgɔ min kanu bɛ mɔgɔ min furu a tigi ye éducation wɛrɛ de suit famille différent na a ka éducation tɛ kelen ye ale lamɔna lamɔ togo dɔ la e fɛnɛ lamɔna lamɔ togo dɔ la bon n'a fɔra ko k'o fila fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ vie commun a ma nɔgɔn donc hakili de b'o dafa
an m'a essayer de an n'an partenaire an ka kuma ɲɔgɔn ye an ka problème discuter ne bɛ fɛ ka kɛ tan ne bɛ fɛ ka kɛ tan tɔ o de bɛ se ka na ni ko in bɛɛ lajɛlen lafiya yɔrɔ ye. Solution kɔni solution ye kelen dɔrɔn ne hakili la o ye ka baara yiriwa mɔgɔw ka baara sɔrɔ ni baara sɔrɔla lafiyaw bɛ kɛ so kɔnɔ mais ni baara ma sɔrɔ a man nɔgɔ dɛ. Solution foyi tɛ sabali kɔ cɛ ni muso cɛ ka muɲɔ muso ka muɲɔ muso yɛrɛ ka dɔn k'a fɔ ko ne bɛ furu la a ka muɲɔ cɛw kɔrɔ. Solution min b'a la cɛ ni muso an bɛ jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka bɛn. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko cɛ ni muso ye ɲɔgɔn dafalan ni bɛɛ y'i jɔyɔrɔ fa a ka ca cɛni ko tɛ bɔ a kɔnɔ. Ayiwa sa an bɛ dugawu de kɛ Ala ka hakili ɲuman di anw ma. Furu ale kɔni ye ko ɲumanba de ye nka bingali wale furu kɔnɔna na o kɔni cɛ man ɲi cogoya si la. Kunnafoni nasira la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko ɲina wasadenw ka kalafili ko bolodalen don ka bila marisi kalo nata ale de la nka jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna na a ka ca na fanga sinamatɔw ale ni fanga tigilamaw ka tɔn ka se ka bɛn o caman tɛ ɲɔgɔn kan fɔ jamanadenw yɛrɛ kɛlen don k'o bila minɛ jumɛn de kɔnɔna na yaasa ka kunnafoniya sɔrɔ nin ko in na Awa Adama Kulibali fo ka taa se a ka jata la Bakari Kone olu wulila ka ɲinini kɛ a ko la o y'an sama min na an k'an ɲɛmada o fɛ. A ka ca an b'a ye k'a fɔ fangatigiw ka tɔnw ni fanga sinamatɔnw tɛ kan kelen fɔ nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi Mali kɔnɔ wasadenw ka kalafili waati bɛ ka se a jirala k'a fɔ bolodi ɲɔgɔnmaw bɛ ka kɛ jɛkulu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ cɛbɔw sugandili la bɔlɔn fɛ jamana kɔnɔdenw ye u hakilina di a ko la dɔw y'a jira k'a fɔ ko ni bɛn sabatili sira don k'o ka fisa kosɛbɛ. An mago bɛ bɛn de la i y'a faamu an mago bɛ bɛn na jamana in kɔnɔ parce que vraiment ko caman bi kɛra an badenw na man d'an ye an mago bɛ bɛn de la an ka bɛn kelen ma maliyɛnden bɛɛ ka bɛn kelen ma. Ni opposant ye ani fɛnw ye parti politique ye ka alliance k'u ɲɔgɔn cɛ a bɛ bɛn ko fɔ Ala ka kɛ bɛn an bɛ se k'o fɔ n'u sera ka bɛn kɔni vraiment a ka d'anw ye parce que anw bɛ yɔrɔ min na bi bɛɛ b'a dɔn mun kumana mun ma kuma bɛɛ b'a dɔn ko dɔ bɛ sen na o ko jumɛn i b'a fɔ bɛɛ tɔɔrɔlen don cogo dɔ la mais bɛɛ ka tɔɔrɔ b'i kɔnɔ mais ne ninnu bɛnna n'u bɛnna a bɛ kɛ sababu ye jamana yɛrɛ bɛ taa ɲɛ jamana bɛ bɔ nɔgɔ la. Bon n'a y'a sɔrɔ u bɛ ka min fɔ n'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ don a ka ɲi parce que anw yɛrɛ bɛ bɛn de ɲini na parce que ni bɛn tɛ jamana o jamana na o jamana in a man di parce que jamana in an bɛ bɛn de ɲini na an sɛgɛnna jamanadenw sɛgɛnna bon an ka sɔrɔdasiw bɛ ka faga diɲɛ don o don n'a sɔrɔ u bɛnna kelen ma ka bolo di ɲɔgɔn ma bon o kɔni o ka d'an ye mais ni bɛn sira tɛ n'a sɔrɔ u bɛ ka anw de tromper o kɔni man d'an ye dɛ ni bɛn kɔni don a ka d'an ye inshallah. Maa dɔw fana y'a jira k'a fɔ ko Mali ko tɛ ko nin bɛɛ b'i ka nafa sɔrɔ da de bɛlɛnna u ko u bɛ fɛ k'a dɔn jɔn de ye fangatigiw ye jɔn de ye fanga sinaw ye. N'i ye kow jateminɛ quoi nin parti ninnu a ne mo bɛɛ b'i yɛrɛ ye quoi jamana ko in a t'u fɛ da la quoi sinon i ni mɔgɔ min depuis mandat daminɛra fo ka na se an bɛ yɔrɔ min bi aw bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ la sur tous les plans aw ye fɛn bɛɛ fɔ ɲɔgɔn ma ka fɛn bɛɛ kɛ quoi an tɛ se k'a faamuya ko législative bɛna kɛ o parti ka tila ka taa ɲɔgɔn ta ka enfin ka élection kɛ ni ɲɔgɔn ye liste kelen kan quoi ça veut dire que Mali problème ye intérêt ko de ye u bɛ ka mɔgɔw nɛgɛn dɔrɔn k'a don ta bɔ tan bɛɛ b'i ka intérêt de nɔfɛ sinon réellement ni mɔgɔ min bɛ jamana fɛ i ni mɔgɔ min kɔni e bɛ ka kɛlɛ fɛn dɔ de kan supposons que e fɛ e ta ye tiɲɛ o la quoi e tɛ se ka taa dernière minute la ka tila ka taa fara o tigi kan k'aw bɛ taa liste kan n'u taara liste kan n'u sera assemblée la qu'est-ce qui va se passer parce qu'on ne peut pas comprendre que e bɛ majorité la ne bɛ opposition an ka passer liste kelen kan ka taa a tɔgɔ di assemblée la o député sigi bɛ kɛ cogo di groupe parlementaire bɛ na former cogo di ça veut dire que parti si se ka taa i jɔ assemblée la normalement maliyɛnw man ka sɔn o ma tuguni k'a fɔ k'u bɛ taa assemblée la ka t'u jɔ yen tuguni k'a fɔ ko u b'u ka groupe parlementaire former quoi minnu taara ɲɔgɔn fɛ u ka to ɲɔgɔn fɛ yen. an bɛ maliyɛnw de ye ne fɛ ka kuma mun fɔ politiciens ye n'u bɛ se k'a ɲɛfɔ an ye sisan mun ye opposition ye mun ye majorité ye n'o tɛ démocratie la hali u ka segin ka kɛ parti unique kelen ye an ka jamanadenw ka lafiya u ka tiɲɛ fɔ an ye an ka lafiya siɲɛ kelen.
Ni tun ye faso kɔnɔdenw ka hakilinaw ye wasadenw ka kalafili bolo di ɲɔgɔnma ko la. U ye jateminɛ caman kɛ. Dɔw y'a jira k'a fɔ ko a bɛ bɛn de jira. Dɔw yɛrɛ ko k'u bɛ fɛ ka mana de da jamana kɔnɔdenw ɲɛ la. Halisa Ala ka faamuyaliko ɲuman di bɛɛ ma ka bɛn ni keleya sabati Maliba kɔnɔ. Ayiwa sa ni kunnafoni de bɛ an lata jamana wɛrɛ kunnafoniw la farafina fo ka taa se farajɛla. Min bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan Awa Adama Kulibali fɛ. An ka bi diɲɛ seleke 4 kibaruyaw bɛ daminɛ Côte d'Ivoire la. Jamanakuntigi kɔrɔ Laurent Gbagbo ani a ka sifinakaw ka minisiri bɛɛ kiri bon na bi alamisadonya in na février kalo tile 6. A jirala k'a fɔ janvier kalo tile 15 san 2019 maa ninnu labilala CPI fɛ ni o ye diɲɛ bɛɛ kirinboba ye ni dan damadama ye i n'a fɔ u da tɛ se ka don tuguni Côte d'Ivoire jamana ko kuma la ka fara bɛn ni kelenya kuma kan wa fɛnɛ u tɛ se ka bɔ u sigiyɔrɔw la ni o ye Bruxelles ani La Haye ye ka sɔrɔ kiribonba ma yamaruya di u ma. Bi kiribon kumaw fanba bena boli Laurent Gbagbo seginninko kan a ka jamana kɔnɔ nka Côte d'Ivoire kumabɔbaw kiribon na olu y'a jira k'a fɔ k'o tɛ se ka kɛ ko sabula a bɛ na ni siran hami ani jɔrɔ ye dugu kɔnɔ ko kura ni kalafili ɲɛkɔrɔla in na. Sisan kɔni an bɛ an kunda Ethiopie kan. Kadi ni dɛnɛ nata ni olu bɛ bɛn février kalo tile 9 an'a tile 10 ma. Union africaine n'o ye farafina bɛɛ ka jɛkulu ye olu ka ɲɔgɔn ye ba ta ko 33nan bɛna kɛ Addis Abeba. Sani o cɛ jamana 55 bɛɛ ka dugu kɔkan ko ɲɛw minisiriw sigira ni ka hakili falen kɛ a ko kan. Ko ni ɲɔgɔn in bɛna boli bakurubaya la kɛlɛw kan minnu bɛ sen na Libi ani Sahel jamanaw kɔnɔ. Sommet yɛrɛ bɛna kɛ hakili jagabɔ min kɔnɔ o de ye ka marifaw mankan latunu ni ka lahalaya wasalenw sigi sen kan farafina bɛɛ ka ɲɛta sabatili la. O kɔfɛ an bɛ an sama ni ka se Turki. Kununko a jɛnsɛnna fiɲɛ fɛ k'a fɔ pankurunin dɔ binna ni ka tila 2 ye a bɔlen kɔ kɛnɛ kɔnɔ jigini sen fɛ Istanbul. Kibaruya labanw y'a jira k'a fɔ maa 120 de joginna ko pankurunin kɔnɔna na maa 171 de tun b'a kɔnɔ ka fara baarakɛla 6 kan k'u tun bɛ ka bɔ Izmir de Turki kɔrɔyanfan fɛ. Kasara in yɛrɛ kɛra pankurunin jigi kɛnɛ kan min bɛ wele ko Sabiha Gökçen. Aw ladɔnniyali kunnafoni laban bɛ tali kɛ Itali jamana kan ko sɔgɔmada in na février kalo tile 6 bolifɛnjan n'an b'a fɔ o ma ko terrain ko dɔ bɔtɔ Milan ka taa Salerne a ye a bolibaga kɛɲɛ ni ka kasaraba kɛ o min senfɛ maa 2 olu bɔnɛna u ni na ni ka maa 30 bɔɲɔgɔnkɔ bana. Kunnafoni in lasera Itali kunnafonidilaw fɛ. Ni de mina dan segi an ka bi kunnafoniw la min lasera aw ma NFTV ɲɛmaya so fasiri jama fo ka taa se jatalaw ale ni fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ka bolo di ɲɔgɔnma sababu la ka lase aw bɛɛ kelen ma bonya ale ni karama kɔnɔna na. An bɛ foli lase aw ma aw ka ɲɛmadali fɛ an bɛ dugawu kɛ halisa Ala ka se ka an dɛmɛ yaasa jamana bɛ se ka basigi cogoya min na. Ala ka su hɛrɛ di an bɛɛ kelen ma Ala ka an lakana.